ama soxla saa doo doon. Baye Fall. yaa ngi taw ay waay jërëjëf waay Baye Fall. yaa ngi taw bi am baax waaw. ay waay gis naa la gis. yàgg na. wallaay depuis doo ni muy ii. c'est vrai. ah Baye Fall donc il nana yaa cogo di. bon j'ai demandé les gens seulement. tu as dit pas yàlla. pas yàlla oui les gens on connaît c'est très bien. c'est pas compliqué. ça va quand même. oui ça va alhamdulilah. baasi foyi t'i la kɔni. alhamdulilah. e b'a kan e don dala i ka sɔfɛ i jalen ah sa. non. ina naani jii de. naka fu liggéey bi nag. waa ñu sant yàlla. alhamdulilah sant waaw ana xale yi. vraiment ba nga ñëw dégg Sénégal. déedéet mukk Billah dégg. billah billah. ina na yɛrɛ ni n balima don waati min na n ka moto tiɲɛna ne bɔra frein tɛ moto in na frein dɔ banna pewu ne bɔra dɔrɔn ni petini dɔ bɛ na kɔlɔsa petit kɔlɔsa a ko n bɛ fɛ ka ni bɔgɔ don yɛrɛ non o tɛ foyi. moto in ma sɛnɛ a ko n bɛ fɛ ka se tiɲɛ bɛ fɛ ka ni bɔgɔ ni de y'an fara ɲɔgɔn na o tɛ foyi. ni ne ko tɛ a bɛ ni nɔ ni fɔ k'a ɲɛ ne de ye nin sɔrɔ i ka O tɛ fɔ barika foyi. i ka fɔ kosɛbɛ Inti, voilà merci. Inbalaji. merci Ina. donc i bɛ se ka to so kɔnɔ. naka tey. sant yàlla bu baax. sa moto bi tey réparé ko. réparé kuma ko ba tey wante te mbolo. Ah, ka bien wante foyi te mbolo moto jolente ni. mais il faut faire le tout pour réparer la moto. Allah je ne sais pas. Vraiment, bon, moto sans frein là, ça se risque même. Non, ça c'est risqué, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Vraiment risqué même. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Ouais, qu'est-ce qu'on va faire? War comment non? Voilà. Ni ma war solo ko ni. Et ta fille, Oui, c'est ma fille. elle n'est pas mariée d'abord. Non. J'avais une question. Bye. Hum. Ta fille là, faut rentrer au Sénégal pour elle trouver une bonne mari là-bas même. C'est ça qui est merde. D'accord. C'est ça qui est merde. D'accord, c'est pas légal. Faut rentrer au Sénégal, il va trouver une D'accord, mari. je vais réfléchir à ça. Inch'Allah. Vraiment. Son maman vient. Ça, quand même, c'est ça qui est merde, vraiment. Son maman vient. Voilà. Je vais partager avec la parole. Voilà. On va la jambe sur la tête. Et nous faisons un meilleur accueil. Voilà. Allah sonne. C'est ça le Allah problème, rabou. quoi. Inch'Allah. Allah accueil, Allah waaw sonne. jéem a def le tout daal. pour mu dugg Sénégal am fa jëkkër. Inch'Allah. Yàlla baax na. incha allah Yàlla baax bu ko defee dina mën a am benn góor yàlla bu baax bu ko mën a yore. D'accord, Inch'Allah. soobee yàlla. D'accord, nañ ci wax. baax Inch'Allah. na bon bu ko defee xam naa man damay ñëw egg kër ga. comme dama xaw a réparé fi mu ne. incha allah bu ko defee da nga defar moto bi la góor gi. Inch'Allah. il faut nga defar moto bi. Non. voilà bon Merci, xam naa bu ko yàlla defee yàlla damay ñëw egg kër ga. Yàlla may. dama am ay kii yu may. li ma la bëgg a xamal daal mooy. waaw waaw. fii moom sa kër la guddi sa kër la bëccëg. incha allah. wallahi bitini ka dongoni a jara ne kojugu. Wati termine con la mami. Non. Termine con la.
ni bɛ se sa walayi kojugu a ka di kojugu ni i b'a dɔn min y'a dɔn da ngala awɔ a bɛ fɔ kati de kati a bɛ se da i b'a dɔn a ye mun fɔ ko ba kelen ko ambassade Sénégal ni ambassade Mali a bɛɛ kelen e ala ni petit ni bɛ se dɔn da kojugu da ni duni ni keni a bɛ se kojugu alhamdulillah ina be jone le ina ka tere cedi na ka tarige aw ay de jake ya bismillah kayala ko ina ka tarige ina kana wele ina e nana ni fiya e bɛ ne dɔn dɛ ne tɛ dɔn dɛ e tɛ ne dɔn ayi ne ma deli k'i ye i sigi dɛ kana taa yɔrɔ si dɛ kana boli yɛrɛ i n kɔnɔ ne tɛ a bɛ n dɔn a ye mun kɛ n b'a dɔn voilà i n kɔnɔ dɛ n'a sɔrɔ e ye cɛ de ye i n kɔnɔ yan jawari sanba Amin. Even domi. I kun b'a to ni bolo yan. Ni kun y'a to ni bolo a bɛ nɔgɔya. Awɔ ɲama e ka n diya ne ko bila yan. Diya. Sukoni mana bɔ kɔni baara banna e nin dɔ yɔrɔ jumɛn e na bɛ ɲɔgɔn dɔn min. A don ne ma bɔ ni n ka moto yan. Awɔ. N ka feere dɔ banna. Awɔ i ka fɛɛrɛ Ni mun cɛ tigɛra. bɛnna sira in na yan. N bɛ fɛ ka se ma heureusement a ma se ma. Cɛ a ye sugu jumɛn fɔ ne ma. A ye ne dɔgɔya. Don da la ni wɔlɔfɔ kun tɛ wɔlɔfɔ min nana yan don da la n'a kun tɛ petit a bɛ ni bɔgɔ yan sira la ka ni nɔ i b'a fɔ ko tigɛdɛgɛ. Bi ne b'a ye ka so kɔnɔ n b'a to yan. Ayi i denmuso ka tailleur kɛrɛ don sa. Jumɛn? Ka tailleur kɛrɛ don. Ani ko dɔ kɛ ni o kɛlɛ sa o. Jumɛn e ye mun de fɔ sisan. E denmuso ka tailleur kɛrɛ don i n'a kɛ. I n'a wele ka na dɛ. I na i fa bɛ k'i wele. N'i y'a deli la se k'i bolo dusu la ka na ko bɛ kɛ dimi ko ye sa. Min nana aw ɲɔgɔn dɔ min. Ne ka tailleur kɛrɛ don. E ka tailleur kɛra e fini d'a ma. Awɔ ne ye fini d'a ma a tigɛra ka ban. Taa ta ka na. E ba fini tigɛlen ne bɛ t'o ta cogo di. La ilaha illallah. Mɔgɔ min bɛ fɛ k'i fa bugɔ e bɛ taa fini d'a ma n'a ye soso ta a t'a fara. N tɛ jɔn n'a ye a ka taa ta ka na n tɛ jɔn n'a ye. Jɔn don da ma sɔgɔ sa. An cɛ se mɔgɔ bɛ yen i ka kɛnɛ alhamdulilah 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 ne ko sumaya dɔ i b'a sɔrɔ ne bɔra. ala kitira ala k'an bɛ ɲɔgɔn ye. tile ka farin sisan dɛ. kojugu mɔgɔ tɛ se ka bɔ tile in na. tile farinba in kɔrɔ e tun bɛ bɔ ka taa min. ne kun taara n ka ci dɔ bɛ ɲɛnabɔ dɔrɔn dugu kɔnɔ ka na ne kun bɛ moto de vérifier yanni ka bɔ. n bɛ ne sɔrɔ don min na ka na ne sɔrɔ. fa yala ala kira ko sɔngɔlɔ jɔra silamɛw kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi ala kira tagabolo la sallallahu alaihi wasallam. e kun taara mun na alima ka yɔrɔ sunkaloba in na e denbaya tigi. ne kun taara alima a ka kuran dilan kɛ.
alma de mani wele ka mɔgɔ ti ko ne ka na ka kuran bɛ ka sute don ne ko taara o de gilan de a yala sunkalo jɔlen de bɛna e bɛna kɛ électricien ye sunkalo jɔlen de yan n'o tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn e ka baara tɛ kuran baara ye dɛ i ka kuma baden ninnu dabila sa wo ko ninnu dabila koyi wo ko ninnu dabila ala kira ko ni sunkalo jɔra silamɛw kan ka ɲɔgɔn hakili lajigin ala kira taga siraw la kisi ni nɛɛmaba ye o de bɛ an ka sini o y'an ka sini ɲɛsigiw de ye n'a fɔra ko sunkalo na e bɛ taa e yɔrɔ ye dumuni kɛ feerekɛ yɔrɔ ye a payala o ko jɛlen tɛ dɛ a donc mina kelen de fɛ sisan sunkalo kɔnɔ ni mɔgɔ randu bɛ bolo restaurant dɔrɔn a taara dumuni yan i kɔni ye yɔrɔ tɛ yen ye ni murandu b'i bolo restaurant kɔnɔ don e ye yɔrɔ tɛ yen ye parce que sunkalo aw bɛ ka jate yɛlɛma ala ma fɔ de sunkalo i ni ala denw ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ sunnen don wa ne sunnen don alihamdulilayi tout a occupé alihamdulilayi silamɛya y'a yira an ka ɲɔgɔn hakili lajigin ala kira taga siraw la o jɛna wala comme i bɔtɔ kun don ne bɛ sira ɲini fɔlɔ wala kɔni i ka ko mɛn an b'an hakili to aw ko ɲini aw b'a sɛgɛsɛgɛ kojugu sɛgɛsɛgɛ adamaden bolo ma ɲi ko dɔ bɛ ma ɲi mɔgɔ ko dɔ bɛ a bɛɛ tɛ sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ bɛ lajɛli mun kɛ a bɛ karamɔgɔ ka ladilikan dɛmɛ ka karamɔgɔ jogo to yen n'a ko k'a bɛ karamɔgɔ ka jogo jate dɔrɔn wa i ka sɛgɛsɛgɛ kojugu si a ma ɲi a bɛ tunu a ka sɛgɛsɛgɛ voilà sokɔnɔba in na an tɛ nin baara ne t'i dɔn a karamɔgɔ si de bɛ ne t'i dɔn a e min diɲɛ min ci diɲɛ ne tigɛ n'a ko fara yɛlɛ a bɛ nɔgɔya i bɛ minɛ ko ne tɛ yɛlɛ ne minɛ hinɛ dunan de ye ni de bɛ caman de bɛ yan b'a faga